Awɔ o tuma tun bɛ kabi fɔlɔ Ala da la. O nana ka farisogo ta ka sigi anw cɛ ma. Par Chris.com ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Ibaro tuma bɛ n bolo k'a di diɲɛ bɛɛ ma. Yesu kɛra kisiba ɲuman ye. Ibaro tuma bɛ n bolo k'a di diɲɛ bɛɛ ma. Yesu kɛra kisiba ɲuman ye. Allah ye diɲɛ kanu fa y'a kuma kan di diɲɛ ma. Ni dara o la i na hɔrɔnya ni sɔrɔ. Kisiba ɲuman do ni diɲɛ la ani lahara. Yesu kelen kɛra kisiba ɲuman ye. Yesu. Ni dara o kuma la ina hɔrɔnya ni sɔrɔ. Ni sɔnna o kuma ma ina do arijinɛ la. Arijinɛ la. Yohana nana ka o sira laga. Sira jumɛn de do matigi ka sira. Kira musada ko kisiba bena di diɲɛ ma. Kisiba ɲuman ima kuma mɛn. Ima o kuma mɛn wa piano si ima ni mɛn wa. Ima o kuma mɛn wa gitari fɔla ima ni kuma mɛn wa. Ima ni kuma mɛn wa kɛrikɛla ima ni kuma mɛn wa. O ma o kuma mɛn lamɛnkɛra o ma ni kuma mɛn wa. Mɔgɔ min bɛ Yesu la o tɛ sira tɔɔrɔ juguɲɛ diɲɛ la. Mɔgɔ min bɛ Yesu la o tɛ sira gɛlɛyaw ɲɛ diɲɛ la. N'i bɛ Yesu la i tɛ sira jahanama donni ɲɛ. Sabu n'i bɛ Yesu la i na don arijana la. Tɔɔrɔ jugu bɛ minnu la Yesu bɛ aw wele. Gɛlɛya bɛ minnu kan Yesu bɛ aw wele. Welekan bɛ n bolo ka di diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ma. Aw minnu ma kisili kibaru kuma sɔrɔ fɔlɔ. Ali minnu fana y'a sɔrɔ ni olu m'a dɔn Yesu ye, ne b'a fɔ ko wagati sera. Ala ka kuma b'a fɔ an ye ko aw ye na ne ma aw minnu sɛgɛlen don ni aw donilen bɛ ni na lafiya banbali di aw ma. Sɛgɛn jumɛn de ko don? Jurumu doni jumɛn de ko don? Hey, laada doni
nana Yesu ma Yesu na wo ni beta Bato chigido tienla ya timedi uchigido tienla neduna kuma o alala kasangolo daga kuma kolo fana dade na o ala chigi chamanga chani tienla no sigite chigi nyuma nye tienla ni chigi bebe waronga Yesu kele chigi minte chigi